anga jamana kuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ani maaba chama anga jamana kono u yukunda Kigali kaufe no Rwanda jamana utaku ye kata sigi ka fodo nyenamaya Mali togola ino wala sa fura be se ka soro Mali kalangula anga ministre kuntigi Dr Boubou Cissé ani lekole karamoko ka hakɛ la fasaton no ye syndicat ye kata se forbaton chama ma u jira ka lajere bado ke sibiri don wala sa fero ni debalu be se ka tigɛ jango Mali kalango a be se ka lakana soro a ɲɛma ka sangani kɔnɔvela kunkango kibaraw ye ɲɛselekana ni tɔnba ka bolofara min bɛ n'o ka baara ɲɛsinen bɛ maa degunnenw tɔpɔtɔli ma olu ye kunnafoni bɔ ka bɛn k'a fɔ a bɛ se maliden sigiyɔrɔma 2000 ɲɔgɔnna ma minnu ni olu kun dalen bɛ u niw kalifa Mauritanie jamana kɔnɔ olu seginna ka na Tombouctou. Mali bɛnkan sɛbɛn n'a tɔgɔ dara ko accord pour la paix a ye san 4 sɔrɔ ɲɛnamaya la ka ban san 4 kɔnɔ mun de sera ka kɛ san 4 kɔnɔ degun ni gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ la nin de bɛna kɛ aw bisimila k'a ye kabablo télévision jabarani so sanfɛ a y'aw bisimila. Hate an balimaw an ka foli bɛ lase aw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ani ministre caman ye u kunda Rwanda jamana kan u bɛ taalen yɔrɔ min na o de ye Kigali ɲɔngɔnmɛba dɔ bɛna boloda Rwandakaw fɛ ɲɔngɔnmɛ yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ nanzarakan na ko Sommet Transform Africa 2019 an bɛ don min ko bi subahana mansiw bayɛlɛmani kɛra sababu ye ka se ka na ni fɛɛrɛw ni dabaliw caman ye minnu bɛ se ka jago yɛrɛ don ba la ɲɔngɔnmɛ yɛrɛ daminɛna bi tarata in na a bɛ kuncɛ kalo in tile 17 nata dakun min sugandilen don o de ye ka se ka technologie ye k'o bila sɔrɔ yiriwali bolo kan farafinna jamanaw kɔnɔ Transform Africa o ye ɲɔngɔnmɛ yɛrɛ tɔgɔ ye u bɛ hakilijagabaw ni fɛɛrɛw de sigi sen kan ni baarakɛminɛw ye minnu ye kunnafoni sɔrɔ sira kura baarakɛminɛw ye jango farafinna yiriwa ni kura bɛ se ka don a la ni ka galabu kɛnɛya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo san 2013 Kigalikaw fɛ yen a bɛ se jamana 8 jamanakuntigiw ana gouvernementw ma olu de ye dalakanw di ɲɔgɔn ma walasa sɔrɔ ni sigidaw olu bɛ se ka yiriwa jango farafinna bɛ se ka bayɛlɛma ala ni kunnafoni sɔrɔ sira kura baarakɛminɛ ninnu bibi na jamana 24 farafinna kɔnɔ olu de bɛ nin tɔn in na. Kunnafoni ɲɛbilaw la an y'aw tulola sɔmi k'a fɔ an ka jamana ministre kuntigi n'o ye Dr Boubou Cissé a haminanko belebele dɔ ye Mali kalanko bɛ danga min na ka se k'o dangan tigɛ n'a ye o de kama sibiri tɛmɛnen Dr Boubou Cissé a ye wele bila lekɔli karamɔgɔw ka hakɛw lapasatɔnw ma ka taa se forobatɔn wɛrɛw ma minnu bɛ yen nɔ sani olu damana don ko in na a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnw ka san tɔ o bɛ se ka lakana cogo min nin sigi de senfɛ hakilina caman bɔra ka bin kɛnɛ kan yen nɔ nka hakili bɛ se ka to min na o de ye k'a fɔ jamana ministre kuntigi n'o ye Dr Boubou Cissé a ko nin ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin mɔgɔw ma fɛn o fɛn de bɛ kɛnɛ kan ye walasa u ka jɛ k'u kanw kɛ kelen ye jango denmisɛnninw ka kalan ka se ka sabati. A bɛ se maliden sigiyɔrɔma 2086 ma kɛlɛ minnu wajibiya k'u sigiyɔrɔ bila jamana kɔrɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou marabolo kɔnɔ dugu min bɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko Koyiguma san 2012 waati min kɛlɛ kun wusubara jamana kɔrɔn fɛ ninnu de ye u sigiyɔrɔ bila ka taa Mauritanie u kun gɛlɛn bɛ ka daga yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛn civiliw kama Mauritanie dugukolo kan n'o kun sigilen bɛ Nbɛra ni maa 2000 kɔ in de bɔra Tombouctou ka t'u ɲɛma dogo ye sisan min ni u hakilila tigɛra k'a fɔ u bɛ se ka segin ka na so u ye laɲiniw kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛw ni siraw don u kɔrɔ walasa u bɛ se k'u ka sigidaw sɔrɔ cogo min na o de senfɛ mɛkalo tile 10 tɛmɛnen diɲɛ selikana ka tɔn bolofara min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinen bɛ maa degunnenw tɔpɔtɔli ma olu ye u dɛmɛ k'u sɛnsɛn fo ka na se u sigiyɔrɔw la o de kɔfɛ u ka sɔrɔ ka jatew bɔ k'a fɔ a bɛ se maa 2000 ani mɔgɔ 86 ma. Kunnafoni kumabaw la an y'aw tulola sɔmi k'a fɔ accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn a ye san 4 sɔrɔ ɲɛnamaya la degun ni gɛlɛya ɲɛta ani kɔsegi jumɛn de yera accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn waleyali la vie kɔnɛ ale bɛ tɛntɛli kɛ ka d'a ma. Don sigidon kunna accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn a ye san 4 sɔrɔ malidenw yɛrɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛn min na jamana ka lafiya bada kama n'an ko a ma accord pour la paix a san 4 dafara nka fo nin yɔrɔ in na malidenw mako bɛ bɛn ni kolosuma ni bada min na o ma se ka sɔrɔ komi n'a fɔ an bɛ k'a laɲini ka se hakɛ min na ka sanga ni a san 4 dafalen kunnafoni dibaw wulila ka maa sɛgɛrɛ mɔgɔ min ni ale bɛ jamanakuntigi dagayɔrɔ la n'a ɲɛsinen don accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn kɔlɔsili ma ni an b'a wele ko Inhai Ag Mohamed a ye ɲɛfɔli caman kɛ kunnafonidilaw ye mun bɛ ka accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn lawaleli sumaya a ye ɲɛtaa minnu sɔrɔ gɛlɛya jumɛnw bɛ yen
baara jumɛnw be minnu kan ka boloda sisan mais kalo tile 15 san 2015 malidenw jɛra ko bolonɔ bila sɛbɛnna an ka faaba kɔnɔ min ye Mali kolosuma n'a bɛn bada ɲinini sɛbɛn ye. O kɛra sigikafɔ janw tɛmɛnen kɔfɛ kolo marifatigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw fo ka taa se maa kologɛlɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔrɔfɛ ani jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabaw bannen kɔfɛ a baara kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɛra Algérie jamana kɔnɔ min ye a bolonɔbila sɛbɛnna ye o nana kɛ an ka faaba kɔnɔ farafinna ani diɲɛ sinani tɔnba ɲɛkɔrɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a seere ye cogo min. O accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn malidenw ka bɛn u ka fara ɲɔgɔn kan Mali kolosuma bada ni a sera ka waleya a bɛna ni o de ye kunnafoni dibaw ɲɛkɔrɔ min ye jamanakuntigi dagayɔrɔ la Agi Mohamed ni ale ɲɛsin don bɛnkan sɛbɛn kɔlɔsili baaraw ma. A ko baara in ye gɛlɛya camanw sɔrɔ ka se ka waleya a ye ɲɛtaa baara camanw fana boloda. O kumabaw la a da donna yɔrɔ kumaba dɔw la an bɛna minnu tɛndɛ ka di aw ma. Accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn a ka wulikajɔ nafa belebeleba dɔw yɛrɛ a la. O kumaba fɔlɔ jumɛn ye u jɛra ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛ ɲɛ minnu ɲɛ bɛna si an ka foroba cakɛyɔrɔw olu mara cogo ɲuman ni u baara kɛcogo ɲuman ma. O bɔlen kɔfɛ an ka marabolo minnu bɛ yen ni u kan ka kurakuraya walasa dɔ ka se ka fara mara kɛcogo ɲuman kan o dɔw baara ninnu donna komi n'a fɔ Tawudeni ani Menaka a ko tɔw bɛ senna. An ka jamana sinsin bɛ sɛbɛn kumaba minnu kan yɛlɛma donna o dɔw la komi n'a fɔ mara cɛmabɔli ko fo ka taa se kalafili sariya sɛbɛnw ma yɛlɛma donna o dɔw la. Agi Mohamed a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira ka Novembre san 2016 kalafili dɔw labɛnna minnu sera ka kɛ jamana kɔnɔna la. San 2018 kalafiliw labɛnna 2019 dɔw fana bolo dalen don. A ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko min ye autorité intérimaire ni o furanjɛla fangaw ye o sera ka sigi an ka jamana kɔrɔyanfan marabolo kumaba 5 kɔnɔna la. Cercle 24 jamana kɔrɔfɛ furanjɛla mara kɛbaw sera ka baara daminɛ ni furanjɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Da donna baara dɔ fana na n'o ye révision constitutionnelle ye Mali sariya sunba min sigira sen kan kabini san 1992 waatiw la. A lajɛra yɛlɛma jumɛn kan ka se ka don la fiɲɛ jumɛnw b'a la fo ka taa se an ka foroba so kura min bɛna fara an ka cadaw kan ni o ye Sena Bulo ye. Da donna ninnu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la a da sera accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn a ɲɛtaa baara minnu kɛ yiriwa nasira la jamana ɲɛtaa fɛrɛ ko nasira la a da donna kumaba minnu na olu kɛra nin ye min ye lakanako ye. Secrétaire permanent jamanakuntigi ka dagayɔrɔ la lakanako fɛrɛ bolo ma a da donna yɔrɔ camanw na min ni accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. O kumabaw la lakana bolo ma jɛkulu camanw sigira an ka jamana kɔrɔ ni a cɛmancɛ bolo fɛ. O kumaba dɔ ye jumɛn ye o ye DDR ye. DDR baaraw ninnu donna an ka jamana cɛmancɛ bolo fo ka taa se a kɔrɔyanfanfɛla la. Jɛkulu wɛrɛ bɛ yen min ni o nafa ka bon kosɛbɛ n'o sigira an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ lakanako ni nasiraw la fo ka taa se a kɔrɔyanfan fɛ o ye MOCU ye. Mécanisme opérationnel de la coordination n'a ciro ɲɔgɔn ye MOCU ye. Gawokaw fɛ yen kɛlɛkɛcɛ maa 750 ɲɔgɔnna farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka MOCU ɲɛnamaya Gawo gɛlɛya caman tɛmɛnen kɔfɛ. O kɛlɛkɛcɛ maa 750 la Mali faama ye maa 200 ye. Sema maa 200 plateforme nakaw ka maa 200 fo ka taa se jɛkulu misɛnmanin wɛrɛ minnu bɛ yen olu ka maa 100 ani maa 50 ɲɔgɔnna o de bɛ Gawo MOCU kɔnɔna la. O bɔlen kɔfɛ jɛkulu wɛrɛw sigira an ka jamana kɔrɔyanfan ɲɛfɛla marabolo 2 la Kidal fo ka taa se Tombouctou ma. Nin bɛɛ lajɛlen ye lakanako bolo ma baara minnu sera ka kɛ accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila don ka na se an bɛ lakalili kɛ waati min la. Yiriwa nasiraw la Agi Mohamed a da sera yɔrɔya camanw ma yiriwako bolo ma u sera ka minnu kɛ accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn baaraw la. A da sera kumaba fɔlɔ min ma o kɛra k'a fɔ octobre kalo tile 22 san 2015 lajɛ belebele dɔ kɛra Malidenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔrɔyanfan ni cɛmancɛ bolo yiriwako nasiraw la. Layidu caman taara kɛnɛ min kan
a layidu talenw musaka minnu layidu tara o bɛ taa se sefa wari miliyari 2,000 ni miliyari 99 ma n'i y'a yata la euro la a bɛ taa se euro miliyari 3 ani buruburu ma o bɛɛ lajɛlen layidu sɔrɔla jamana camancɛ bolo ni jamana kɔrɔyanfa yiriwako nasiraw la ka sanga ni accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn ye sariya sen minnu ta a kɔnɔna la baara bolodalen wɛrɛ kɛra yiriwako nasiraw la jɛkulu dɔ sigira an ka marabolo kumabaw bɛɛ lajɛlen la o fo n'a kɛra jɛkulu fila ye jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko agence de développement régional n'a curu ɲɔgɔn ye ADR jɛkulu sigira an ka marabolo bɛɛ lajɛlen fo n'a kɛra Tawudeni ani Menaka ye hali bi baara bolodalen caman fana sigira sen kan baara bolodalen minnu n'u ɲɛ bɛna sin an ka foroba cada minnu bɛ sigidaw kɔnɔ olu ɲɛda yɛlɛmani ko ma fo ka taa se sɔrɔ mɔnɔ bɔli baara bolodalenw o caman sigira an ka jamana camancɛ bolo ni kɔrɔyanfa marabolo la waleya wɛrɛ min bɛ yen ni a da donn'o la yiriwa tɛmɛnen kɔfɛ o ye kiriko an ka jamana in kɔnɔ fɛn bɛ yen ni min kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔna ko ye n'a ma tile ni lafiya tɛ kɛ o ye kiriko ye min ye kiriko bunakun kana ye a da donna la k'a fɔ baara caman kɛra o la kosɛbɛ o kumaba dɔ ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigira sen kan jɛkulu min ni ale ye baara caman kɛ min dogon tɛ mɔgɔw la o jɛkulu ye jumɛn ye commission vérité justice et réconciliation n'a cori ɲɔgɔn ye CVJR ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ u ye maa 10,277 dekun tara ka minnu sɛgɛrɛ minnu ka hakɛ minɛn'u la u y'olu tɔgɔ sɛbɛn k'u ka dekun dantigɛ fo ka taa se u tɔgɔw sɛbɛnni ma gouvernement ye novembre san 2016 kɔnɔna la sɛbɛn dɔ labɛn sɛbɛn min bɛ boli an ka jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ baara kan ka kɛ ni fɛɛrɛ min ye kiriko nasira la u ye sɛbɛn dɔ labɛn o kama sɛbɛn min jɛrina gouvernement ni jɛkulu minnu jɛra k'o bolonɔ bila accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn la o sɛbɛn dɔ dira bɛɛ ma walasa dan kana kari maa si ka hakɛ la tuguni y'a dɔn o fana ye belebele accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn a ɲɛnama ye baaraw la lakanako o bunakun kan a da donna ni o ye Age Mohamed ye k'a fɔ baara kumaba minnu sera ka kɛ o la o fɔlɔ kɛra jumɛn ye conférence d'entente nationale ni a cori ɲɔgɔn ye CEN o min sigira sen kan san 2017 mars kalo tile 22 ka taa kuncɛ avril kalo tile 2 an ka faaba kɔnɔ o min senfɛ da donna waleya caman na dakun minnu bɛ yen ni o kumaba dɔ kɛra Azawadi ko da donna ale la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye fo ka taa se sariya kow ma jamana in kɔnɔna la o de la décembre san 2017 i ka dɔn jɛkulu wɛrɛw sigira an ka jamana in kɔnɔ jɛkulu minnu ni olu sigira an ka marabolo caman kɔnɔ minnu ɲɛ bɛna sin sɛgɛsɛgɛliw ma dansigarila maa minnu na maa minnu ka hakɛ minɛliw la k'a ta san 2013 la ka na se bi ma ni o bolonɔ bilala sɛbɛn la don min na dankarila maa ma u ka hakɛ la o jɛkulu ɲɛ bɛna sin olu ka hakɛw tɔgɔtɔli ma jɛkulu wɛrɛw sigira sen kan jɛkulu minnu ni olu ɲɛsinnen don adamadenya tɔgɔtɔli ma Age ka ɲɛfɔli la olu ye maa 1,000,000 ani maa 500,000 ɲɔgɔn na de magwɛn san 2018 kɔnɔ minnu ka ɲɛnamaya donnen kun don galamana ka ban y'a dɔn nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ jamana accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn baara caman kɛra nka hali bi kɛta tɔ bɛɛ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ dɛsɛ kɛra fɛn minnu na ni o kɛn bɛ gɛlɛyaw ye a ko bi na a dogon tɛ maa si la k'a fɔ jamana kɔnɔna na bi min ye jamana camancɛ bolo ye fo ka taa s'a kɔrɔyanfa ma dansako kɔni bɛ ka ta ka buna hadamadenw sɛgɛrɛ sanga ni a ka waati bɛɛ bɛnkanni nasiraw la k'o de kɛn bɛ fɛn ye min bɛ k'i sen da accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn tiɲɛ yeli a taali ɲɛ ani a kɛli ka fanga sɔrɔ o de bɛ k'i sen da a kan a ko bi na ni an ko an ka se ka se sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la ko baara tɔ belebele bɛ yen baara min kan ka kɛ wulikajɔw bɛ yen jɛkulu dɔw de bɛ yen hali bɛ jamana kɔrɔ fɛ fo nin yɔrɔ in na ka na se camancɛ bolo ma komi n'a fɔ terrorisiw ani dɔrɔgu feerelaw fo ka taa se minnu bɛ k'u jɔ foro la sɔrɔ ta k'o bila jamana ni sancɛ o de kɛn bɛ gɛlɛyaw ye min kɛn bɛ ka an ka baaraw gɛlɛya an bolo musow bɛ yen cɛw bɛ yen denmisɛnw bɛ yen minnu labɛnnen don ka se ka accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn wuli k'a jɔ a sen kan nka gɛlɛya caman b'u ɲɛ
gɛlɛya minnu kɛn bɛ maaba manci dɔw ka jɔfuruna gɛlɛyaw ye minnu bɛ ka wara ta k'a da jamana ɲɛtaako la. A ko gɛlɛya caman fana bɛ yen minnu sɔrɔla jamana accord pour la paix bɛnkansɛbɛn walili la ni ka a jɔ a sen kan. O gɛlɛya kumabaw la a ko jamana kɔrɔyanfan fɛ k'a ta san 2012 la ka na se bi ma wale caman kɛra minnu kɛra buna hadamadenw dusuna bɔ ko ye, wale caman kɛra minnu ye mɔɔw bɔ u dabolo kan. Ko nka mun kan ka kɛ sisan walasa malidenw mago bɛ lafiya min na o ka se ka sabati. A ko min ye an ka jamana camancɛ bolo ye fɔlɔfɔlɔ, Mali ka cɛsigida tɛ yɔrɔ yɔrɔ la ni o y'an ka jamana ɲɛdaw ye, forobacadaw, olu bɛɛ lajɛlen ka sigi u sigiyɔrɔw la. Forobacada minnu bɛ yen ni maa tɛ olu la, mɔgɔ ka ɲini ka bila olu la cercles kɔnɔ ani communes kɔnɔ. An ka jamana sariya sunba yɛlɛmani ko baara minnu bɛ sen na ni a suzumayalen don, o ka teliya ka yɛlɛma. O ye baara kɛta kumaba dɔ ye fo ka taa se Sena bulo créeli ma an ka jamana kɔnɔna la. Agi Mohamed ka ɲɛfɔli la hali bi, a ko jamana kuntigi kalafili tɛmɛnen kɔfɛ, kalafili caman bɛ yen minnu bɛ yen ni olu kan ka sigi sen kan. O kumaba dɔ ye député kalafili ye fo ka taa se Sena bulonko ma. Mɔko o baaraw ka sigi Gawo tɛmɛnen kɔfɛ, marabolo kumaba wɛrɛ minnu bɛ yen ka se ka kɛlɛbolo labɛn kumabaw minnu bɛ se ka jamanadenw ɲɛji cɛ ka taa sigi komi n'a fɔ Kidali ani Tombouctou. O bɔlen kɔfɛ yiriwako nasiraw la, a bɛna jɛkulu dɔw sigi marabolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la, jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛna kɛ ka wuli k'u jɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ, sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ ɲɛsin mɔɔw ma, maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ ka mɔɔw to ka baara la k'a kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye, n'o ye dilanlikɛlaw bɛ dilali la minnu b'a fɛ k'a tiɲɛ o jɔnforo kama. Jɛkulu in bɛ sigi ka ɲɛsin olu ma. Diɲɛsigɛ ni tɔn b'a ka kɔlɔsili ni farafinna tɔn b'a ka kɔlɔsili hukumu kɔnɔna la. Maa o maa bɛ yen ka sanga ni o jɛkulu ka jateminɛ ni olu bolo sin'i la k'a fɔ i kɛ mɛ fɛn gɛlɛndala ye, ɲangili bɛ ta ka ɲɛsin ma diɲɛsigɛ ni tɔn b'a fɛ ko ni o sera ka kɛ k'a ka ca Ala fɛ malidenw mago bɛ accord pour la paix bɛnkansɛbɛn ka jaabi min di k'o jaabi bɛ sɔrɔ an ka faso Maliba kɔnɔ. Mali tɛ tɔnɔmada wa Mali tɛ jamana tilata fana ye.